<نتحدث> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي <تصفيق> <تصفيق> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم ما في للك بغوك أو فوق من قال للي يا ربي قالوا تواتيمي على كون نخي أني بسونا سنغلو أشو مغا أني تنائي

an bɛ na fila di aw ma n'o ye tile bisabanaasiw na fila insha allah o tɛmɛnen kɔfɛ k'a da o tulo kan bisimila ni o ye mugan ni kɔnɔntɔnnan ye ale na fila de filɛ nin ye sutura ka'aatin dago wɔɔrɔ do yaakaaraw fɛ ikulu ye ra ka'aatin bifa a ta tɛ di kitaabi raka wo raka an bɛ alfaata kalan ka foori alfaata kalanin kɔfɛ kulukɛ walaahu ahdun ishirin na mara an bɛ kulukɛ walaahu tukala siyɛn muga an balimaw. joko woro yi salamu bla ko saba joko kelo joko kelo an ba alfatiha kalan ka wallahu shaymu qantu ala ambe asali ni seli choyna wana sigili ko laba salamu bla kofe ko astaghfirullah ni salatu ala nabi kofe fe amina wirdu ke ya rahimu ya rahimu hine kerengere le masa an ba awole ni to sanu mayna ni allah subhanahu wa ta'ala ka jeni shen kime ka allah subhanahu wa ta'ala deli anyi nan tayno ya anyi chomina ka san chama fa na tawno ya anyi ni anye bato minu aku belejele mina anfile ka horo yali o hukumu de konona na ne sungalut le tan labay Allah subhanahu wa ta'ala abe ka horo minke ala kira sallallahu alaihi wa sallam mata hake ka Allah subhanahu wa ta'ala dili aka anka horo yaka fara ni kulusan manu nuka o temene nko fe fasamandiani barajimi nasoro be bishuna naflala la dodi ni bana lahu sabayina alfa qasidin min yakutatin ko Allah subhanahu wa ta'ala bi amal mawa ambi kisini nama nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe Aku cahaya angun digi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam Sallam mambayin ka Anasuh dengan sallam Ani mokho mokho isi Dau sinan anafu atasi al-kamah duma Ka awfu ka awwali Ka fawwa wa sallamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Rabbish rahli sadari Wa yassirli amri Wahlul uqdatan min lisani 也风光。